اللهم اغفر أمواتنا والأحياء. اللهم اغفر أمواتنا والأحياء. اللهم اغفر أمواتنا والأحياء. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن نبيك وابن عبادك. اللهم إني أسألك بكل شيء الذي عندك. اللهم اجعل لنا الحياة. اللهم اجعل لنا خيرا في الدنيا والآخرة. يا الله يا رب العالمين. يا الله يا رب العالمين. يا ذو الجلال والإكرام. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. إياك نعبد ونستعين. إياك نعبد ونستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين ربي. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة في دوامك الله الوسيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره أجل العظيم. آمين ربي. Samba kile ko fe balu alaba saya ni dana kile na alaba saya ko fe min kan saya ko to dini mo bu kale ko ga ku bonga mo bu ku bo ka tro ku kala me bola de ko sobe sigatala ni yoro do la ba fra masi wallahi ko ba alhamdulillah sira ko ga be mu forba kan ka kai ko sobe no forha ni on da do ba on dara la kan ka so ko mora la ni da ko bi kana ka ya ko Allah ka hine Allah ka yafa mu Allah ka darasu Allah ka sayada mu lafiya ana ta jami'u Allah ko no ya kira kanu ko salli ala sallallahu Allah ka hina Allah ka hina Allah ka qabul norom Allah ka maziyat kira rabbuna sallallahu alaihi wasallam اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعالى وبركاته. بسم الله. ندوم عم يلفو. إن شاء الله أنا وكاكم. عم يلا بركة ده. أنا وكاكم. عم يلا ولي مندو. سيكا تعالى. عم بي le 13 mai 2020. والله. سيراكورو جدلا عم فصولا. سيكا تعالى. عم بي عنga sola wala min to kaburdu. والله والله. Aga garbu ga jasile ni mini jien banala. بلا بلا. Ni au karafe. والله. Aka musorwa dalim be bomula ya. سيكا تعالى. Anya kanu kana nya da kabbi. والله. Fatul ni biche sanwosa. أول. Na fatul san kunyo sera. كجوب. Ami stragati buaya mana zoro yoro. والله أنا وكاكم. Wansi o dodo dugu na halika donga bo. والله. Amna sin jo kaburla ya. سيكا تعالى أنا وكاكم. Akanyo nugu ya nyini كجوب. ko bi fe ka fara anka. سيكا تعالى. Ango ko me jama fara nyonga blama akagele doni ka so go jama na ka bengawni. والله. Ani mogo fla ni mogo so bo dugu la. كجوب. Dugu moga ani ko de nyon so ya bi. سيكا تعالى. Kaburu dala ya. سيكا تعالى. Ndo mami ala fo والله أنا وكاكم. ta ala barka dala hala beka. بلا بلا. Ami kene mi ngani miri kene سيكا تعالى. ni taji kene والله. ni mi hakliti waju سيكا تعالى. ni mi kodoma waju. والله والله. Muso min nale me kaburu de kono ya hawa siribe. والله. Abangana duguni ngoro سيكا تعالى. ka furu sira ko jadala ya. والله. Ani mogo ye mogo ya ke ya. والله والله. Wa sara mogo bolo ya. سيكا Wa تعالى. mogo de ya shuko ya. Mogo de nana shuda ya. Wallahi. Mogo de taraka to ya. كجوب. Ni java sodi. كجوب. Ni solabai. والله. Afurnyo to daleme. Wallahi. So kono. سيكا تعالى. Afurnyo to daleme. Glani monga. Wallahi. Ale dame bogo mugula ya. والله والله والله. أما كان. Achenda. والله. Adenda. Wallahi. Ajiginda. Wallahi. Me ay bare minga nyumala. Kojugu. Ano de be nyona sister. سيكا تعالى والله. أجيكي كاين. Kira sallallahu alaihi wasallam. والله. Ako sodagatil jariyati de be jonkla. Sodagatil jariyati de ye ka femba do tuiko. Femi mi se ka nafagla. سيكا تعالى. Ni mogo mi de nyuma zoro. Wallahi. De mi misra ala nya ka ala ko baro ke. Sika taala. Obi nyuma nyuma nge jena bo be bara isro kabula. سيكا تعالى والله والله. Ni mogo mi jiri nyuma nturu. Kojugu. Obi denwo de ngani islamu ba de du nu ba yiri blu kari. Kojugu. O na fa yo barka e kabula. يا ربي Kala ko bo tugola wa kala ko bo tugola na nyona chama. إن شاء الله. Ob ma musro intara ka mogo min to ko. كجوب. Halli je bane do ala je ya ke barume. سيكا تعالى والله. دور با. Halli je bana la ndoma. Wallahi. Ko je ya ke barume. سيكا تعالى والله. سيكا تعالى. Ay ala ta fo je min tse ka fo ayo de fo. كجوب. أول بالي. Nem to ka fo yo ngo baga tenjala. واي. Nga baga dali flea. والله كجوب. سيكا تعالى. Ne bi to ka ngale ala la ngon nashi tamulo Kojugu. ne ga nashi dale flea wallahi Wallahi. guno be chene ka kula Oh. amuso dale flea سيكا Bawa tena ngama. سيكا موسو دي سانغاري. yamaru ni كجوب. yani ninga ni ndaro soroya سيكا تعالى. ne fama sa bolle be sra koroya كجوب. ka nyini nga shenza ba أوه. dramane kabin furlande la ki soko shengele o fur kono jabija والله هتتبعوها. ne fama sa ayo jabidi ako o mondele ka ke ntimiri fio والله. كان. muso ka kesho pose chako Kojugu. kabi furla ni soso muna ko kelen vojana كان. Asagare. وما صار فيه. الله أكبر. chako kelen de wa sura gar saka tido كجوب.
ako ne ma ko den ye muso ye ko no wulila ko ale tibalo tiɲɛ akubar a bɔra a taara jula o jigini de la kojugu o ta labanna saya de la akubar musokɔrɔba in fatuli ni bi cɛ ɲinɛ san 14 siga t'a la bɔgɔmugu la yan kojugu dama dugujɛ wallahi wallahi nka don o don a bɛ n'a fɔ a sara sisan siga t'a la siga t'a la diɲɛ don o don dɔ bɛ aw ka saya mɛn dugukolo kan siga t'a la wallahi tiɲɛ muso min bɛ ɲumanya kɛ fo a b'a dogo a cɛ la ko cɛ ka na kɔrɔfɔ ha belebele ka mɔgɔw sɔn dibi la ka mɔgɔw sɔn sɔncogo bɛɛ la fo a b'a dogo mɔgɔw la ko mɔgɔw ka na kɔrɔfɔ wallahi wallahi ɲaamɛ a ka ca i ta in dɛ cɛ yɛrɛ delila k'a fɔ ɲɛna siga t'a la dayɔrɔ ye nafa ko ye siga t'a la siga t'a la muso dɔw ka saya bɛ du jɔ kojugu dɔw ka saya bɛ du ci kojugu ale ka saya de ye du ci tiɲɛ nka muso jugu n'o sara a bɛ lafiya siga t'a la muso jugu n'a sara cɛ bɛ lafiya cɛ somɔgɔw bɛ lafiya kojugu balimaya tɔw bɛ dilan siga t'a a la kɛ bɛ ka nanfigiya kɛ ka du minnu kɔ don ɲɔgɔn ma olu bɛ bɛn siga t'a la tiɲɛ musolankolon mana bɔ du kɔnɔ dɔrɔn a bɛ lafiya siga t'a la nka ni muso ɲuman bɔra du kɔnɔ a tɛ lafiya sɔrɔ siga t'a la kira muso seda kadija fatulen san 5 kira ma muso wɛrɛ sɔrɔ ka furu gɛlɛya kama akubar ni muso in fatulen bi cɛ san 14 a cɛ ma kɛ mɔgɔ ye tiɲɛ ko n'i y'a ye cɛ da bɛ don muso ɲuman t'i kun siga t'a la n'i y'a ye cɛw tɛ siran cɛ ɲɛ muso ɲuman t'i bolo siga t'a la n'i y'a ye fantanya bɛ cɛ la cɛw b'o dɔn muso ɲuman t'i kun siga t'a la walahi n'i ye muso jugu sɔrɔ ntɔma i da bɛ don tiɲɛ nka n'i ye muso ɲuman sɔrɔ da foyi t'i la dɛ wallahi a ye baara kɛ tiɲɛ ɲumanya tɛ tulobɔ ye ɲumanya tɛ kɔlɔsi munumunu ye ɲumanya ye baara de siga t'a la mɔgɔ ɲuman taamasiyɛn ye baara ɲumankɛ ye siga t'a la a ye hinɛ mɔgɔw la ala ye kira wele ko nabi rahamati nabi ɲuman hinɛba ha karamɔgɔ dɔw ko kaburu yazura ko bida don Tiɲɛ. dɔw ko musirikuya kojugu bɛɛ n'i ka faamu don siga t'a la n'anw ye silamɛya gafew kalan ko kira muhamadu tun bɛ taa kaburu dɔ la tuma bɛɛ su ni tile ha u y'a ɲininka ko muhamadu i taa kun ye mun ye kaburu dɔ la kira ko ni n taara kaburu dɔ la ni ne ye kafiri suw ye Tiɲɛ. n'u ye tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ ka mɔgɔw fan ka dasago kɛ ni ne y'o kaburu ye ɔ ne bɛ waju allahu akubar ni ne muhamadu ye silamɛ su ye Tiɲɛ. ne dugawu k'a ye siga t'a la kira muhamadu de fɔ sahabaw ye a balolen ɲɛnama tiɲɛ a kitabu lajɛ kira ka bana laban ye kira minɛ bakiya kaburu dɔ la tiɲɛ a fɔra kaburu dɔ la a ko ni ne karilen don a la k'a kunkolo b'a dimi siga t'a kira la muhamadu fatura o bana de la allahu akubar mɛ dɔw ko kaburu yazura ye haramu ye tiɲɛ a kitabu filɛ kira muhamadu ba sanuma a su donna abuwawu kɔdiga na magari madina cɛ siga t'a la kɔkɔlo dɔ bɛ yen wallahi ni muhamadu surunyana kɔkɔlo in na a bɛ jigin ka bɔ so kan tiɲɛ k'a sera a ba kaburu ma tiɲɛ kira muhamadu bɛ jigin ka bɔ so kan Siga t'a la. k'a sera a ba kaburu la tiɲɛ kira muhamadu bɛ samara bɔ a sen la ka taama ŋɔni na Tiɲɛ. k'a sera a ba kaburu la siga t'a la mɛ nin bɛɛ kɛra musirikuya ye wallahi nin bɛɛ kɛra filanikafo ye bi tiɲɛ n tɔ ma kɛnɛ in kan an bɛ yafa ɲini sirakɔrɔkaw fɛ tiɲɛ kojugu yafalen don a ma mun na kojugu sirakɔrɔka cɛ kelen tɛ ne y'a fɔ min ye ko n bɛna kaburu de la yan tiɲɛ a muso fara cɛ kan a kelen tɛ tiɲɛ ne ko min ma n ko n bɛna kaburu yɛrɛ dɔrɔn la sirakɔrɔka la a tɛ fewu ayi allahu akubar u y'an ye ka boli an nɔfɛ de n'o tɛ ne ma ma wuli allahu akubar parce que mun na don min su dara yan tiɲɛ o dugusajɛ ne ye daba ta ka na kaburu siyan kojugu dɔw ko nin y'a wulilen a ka ko dɔ la tiɲɛ ne ye n da de mhm waati de bɛna tiɲɛ tɛmɛ o siga t'a la ni sɛmɛ donna i b'a ye fa bɛɛ ɲagasa ye yan tiɲɛ mɛ yɔrɔnin min b'i jɛya o de yan yɔrɔ ye tiɲɛ parce que muso ye den min sɔrɔ den ma ɲini a ba kɔ o ye tiɲɛ ye wallahi siga t'a la ni n nana su fɛ hali ka si dɔrɔn ka taa tiɲɛ su fɛ n bɛ se kaburu la ni n ka muso ni n ka denbaya ni n ka kalandenw allahu akubar an bɛna an sigi yan min b'an fɛ k'o fɔ ala ye siga t'a la parce que musokɔrɔba mago b'an ka fɛn bila la sisan tiɲɛ walayi aw mago bɛ fɛn bila la an bolo o kɔfɛ k'a mago t'a si la tiɲɛ a ka mobili ni wa a mago t'o la tiɲɛ a ye so min jɔ wa a Kojugu. mago t'o la Tiɲɛ. a ye muso min furu wa Tiɲɛ. aw mago t'o la Kojugu. a ko k'a mago bɛ duwawu wa sarakati wallahi an ka sarakati an n'an ka dugawu kojugu ko n'an y'o kɛ k'o b'ale dɛmɛ bi o kɔfɛ k'ale mago tɛ dɔwɛrɛ la tiɲɛ dugawu ni sarakati siga t'a la wallahi su ni tile ni nana dugu la a bɛ boli ka na n se jɔ yan Kojugu. ka na dakuruɲɛ fila fɔ yan wallahi a n'o ka kan silamɛw n bɛ sun de la walahi ne ma jɔ muso in kaburu la ka foyi fɔ ala ye ni Tiɲɛ. ala ma kɛ o ma kɛ allahu akubar a n'o ka kan o ma kɛ tiɲɛ sabu ne y'a dɔn a ma cɛ sɔsɔ ne y'o seere ye ha ala ka yamaru n'o kɛra nkalon ye o kɔrɔ k'a cɛ ye nkalon da la siga t'a la wallahi a ɲɛnama tiɲɛ kɛlɛ ne y'a seere a ye fɛn minɛ anw na k'a di walitaw ma ne y'o seere ye tiɲɛ ne y'a seere a ye ɲumanya kɛ anw ɲɛna mɔgɔw ye siga t'a la ne y'a seere a ye anw bila ɲuman sira kan an ɲɛna tiɲɛ ne y'a seere a ye dugudogonin kuma caman fɔ ɲɛna min tɛ fɔ hali kaburu da la yan wallahi wallahi tiɲɛ an b'a dɔn don dɔ bɛ na siga t'a la walahi mɔgɔ ye kan ɲi tiɲɛ tɛ muso ni kan ɲi den bɛna yira muso ni man ɲi den bɛna yira hali waati jan tɛ yɛrɛ Tiɲɛ. balakaw nabiya a y'a hakili sigi ni ni aw jɛra sirakɔrɔ yan ni y'o su dalen ye a dɛsɛlen se bannen wallahi
darabe girila sugu kono adiyo me girila bamako musoro dambe bogomugo le asenda jiginta nama nyuma ke dura bella ba ye wana yere sigatala wallahi asagare bawadi nama to chawtala na ye ya de sigatala wallahi ni cheko muso sale mako pai ita chena wallahi ne chedo ye munu to gila dugoro muso sale ko pai kana ye Allah akbar toro bo gudu subhanallah pai kana ye subhanallah mene chedo ye o ya fasange dugoro kale ta chena haga bitirabi ha muso nyuma muso jugu de betane abete chawche muso jugu toro wallahi nasara ibi lafiya sigatala wallahi mene muso nyuma soro nasara ifado mi dado sigatala ifado mi poche giriado sigatala ifado mi gabdunda hagado sigatala ambala ko ay sabali kulibali ame muso sabali do rek na sigatala mi ya to ache ka wondu bere bere ala ko kotesa wallahi ala ko yere folo folo mi o ma ko sigatala mogo masaka ma ko gati ala ko ke ala ko kirama ye mogo be ine mogo ganya ma ko la sigatala aya la je dugu beya ni fashite ya ko mime sanworo bo ko ni falaka do ne wele to la ke Allah akbar damroba ate ito kew sanworo dro shi sanworo sigatala ne bashite dugu me bela ko mi hal ni furla sira ni dene fado ma ne wi wele ko ma ta sagare sabali makira onya kala ko maninde timma bunyado sigatala sigatala wallahi ni mami mora manyana mala ika mayana may manyana mo sigatala no ma yaw kuma yoro do fo anga mara kono ya sigatala ni mogo min fatura dugu be cinde bla kana mogo fla saba ko jugu meni musoro en fatule anye dugu ka wabila olu dugu be ko ma ko olu de ko be kana hawa shudola ko mo mo ci ha ngoro ko biya sigatala no ya fasala mogo ko jugu abora olu de fe olu ko kanda do ko olu de ba do me on gongo ay on sigi kan vaya ko jugu on de ya anyana maya ka labolo ya wa saraw mu la on ya shudo ya on min do la to do ala olu ye min fo anya la anyara bo do bora munu na tigi gili ngoro du dilaga ko awa fatule ko lu kam mo nyon vara nyonga ko mo wate mo chide ko be ka je kana awa shudu Allah akbar ko du be shudu atema ga ne anzigili ko kamru dala ya kira sallallahu alaihi wasallam salim akon nani ala wele shuwi islam shuwi mu'min shuwi man shuwi ko ala bi ya fawluma ko kunna laka ala wele lu kabur dala no lu wele horomai ko ye minge o nyuma ya ka ala wele o kama ko so me shula ko so me nyana mawla ala mo ko tashula mo ko tanyana mala ala mo ko be baru mangala dala sigatala ni mo nyuma nge jina ala mo ko tile bolule mo ko tile sari ni nyuma ke amugo bile bolule mo ko bile ali sari ko jugu musoro yin achabu musoro yin waladu mbere bere ku tare ka glali ke ma chenki o kama islamu anna ma dugu mu gambara bunyu sigatala kananzi kabur dala ka ala wele ko jugu ala wele le ko fe anga musoro baye ka soro ka anda makasi hami minu ni gele minu ni game minu mi anyrawla ala aka muso yin kama ala hami minu mana wula amin ya rabbi ala aka musoro yin kama hami minu mana ala wula amin ya rabbi afatura ka shito sambila nishi mi sambila nishi Allah akbar sambila nishi afatul ni bice nyina asan ta ani nani ni o fara bina ni chenga nyamma soro awa kuma sambi orne samblal sigatala wakaba ko dobe ngoyna awa bangena to wolo kleta ko jugu kalo konondona o to wolo kleta ngile ko jugu adenga bangena sagare am ko bangena dungile kalo kli haga yakli kalo kli haga yakli Allah tige wawati kli Allah akbar tige mais ko jugu anga to wala kon doma dona tawla ko jugu ni be biso nami tamisi sigatala ay barake wallahi nay barake amala ko ka chawbu nyanay sigatala wuli bali muso nyumaye muso de muso mi ni ayato chetala sigatala muso juwe muso de muso mi duguma be ko ke manyana mangi ta masabe wallahi muso juguli ala to fe anga muso tan nan fa fe ko jugu anga muso tan nan bo fe anga muso tan nan daru fe ko jugu ubini ka amfani toro wallahi o muso juguli sigatala wallahi janaba bisra muso juga ta fe sirli fenyen billahi subhanallah ala to fe subhanallah ambala ko ay sabali na boroya ka jisma don nga ko jila ka bla kono ka bora muso do kaburla sigatala muso mi ya chebunya ka waldo mbere bere ka ma ka bela sigatala ya melekal mauti ya fa wallahi anana bla bogo mula senda jigida manga dugo ka wallahi ananga sakati manga dugo ke muturba yenu awasiribe wallahi kakla ka anda makasi hawala ay walade un jigi tugli minge ala ka ko kama aminu nzo durume amunu na manjo kabur dalabi
أمك بمن الجاهر لك ودام يا ربي يا الله إن شاء الله مصروبا يولدون بير من كنو سيجرا وبلجرا على كاكو كما على كيا فما كهرب آمين يا ربي آمين إن شاء الله مصروبا ياتشبونيا نو سيجرا وبلجرا على كاكو كما على كنازل مغلا يا ربي يا الله على كاكو كما على كنا سميوجا آمين آمين على كنا كلموجا آمين يا ربي على كنا ينبون نويا آمين يا ربي جوكو منو بانا على كوبي آمين على كنا جوكو آمين يا ربي نمو جوكو بينا بوري على كابو جوكلا نمو جمان بي على كاكا مو جمان جدي نمبوري كفمو فنجالا كونيا جوكو منو بانا على كودسة على كودسة أشوف جوكو منا تراكولا على كاكيشي على كاتاكا على كدوكو كيشي تلاقوا على كوسا على كوكيشي على كوتاكا أنا بطيء على كاكنيا على كاسكا يرمى على كاكنيا على كامبكنيا على كامبسكا يرمى جوكو منو بانا على كودسة على كودسة جمانا مالي على كاكيشي فرافينا كدوزاكلبه كبوداكلبه وليو كما شكو كما مانيمون كما كوسوم دكوسي مصروبا ينير كما am bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ko ala ka hinɛ ala ka hinɛ ala ka hinɛ minnu ye bonyaw kɛ ala k'u sara mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ d'a ma siga t'a la ale ka bonya kɛ kojugu fɛn o fɛn na ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ kojugu kojugu se tɛ min ye ni ŋaniya ɲuman bolo ala ka hɛrɛ kun siga t'a la dɔrɔmɛ bɔra nafolo la ala k'a ji kojugu ami ndoma kojugu wallahi kaburu bɛlɛ kojugu m'a fɔ a ka n ba kaburu bɛlɛw cɛ dɛ kojugu m'a fɔ a ko kojugu an y'a mɛn an y'a mɛn an ye ɲuman fɔ a la an bɛ kaburu bɛlɛ a bɛ mago ɲɛ kojugu ni maa min ko ci jɔ dalilu bɛ k'i la bolo an b'o d'i ma joona bɛlɛ tɛ se ka fɛn kɛ bɛlɛ tɛ se ka fɛn kɛ bɛlɛtigi tɛ se ka fɛn kɛ mais ala de bɛ se ka fɛn kɛ ala tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ nɔrɔ ye mɔgɔ ɲuman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ maa ɲuman ye o yɔrɔ fɛn bɛɛ fɛn ɲuman ye n bɛ fɛn dɔ d'i ma joona waliyuba dɔ fatura fulakɛ don seko amadu kɔrɔba u y'a su don min kɛ a su donnen waliyukɛ dɔ bɛ yen u b'a wele ko kaduru diɲɛ don o don kaduru bɛ n'i sen dɔ cɛ in kaburuda la a bɛ dugawu kɛ seko amadu ye seko amadu kaburuda la kaduru sen bɛ ye nka mɔgɔ tɛ kaduru natɔ ye i b'i sigi ka tile kɛ i bɛ sen jɔsi ka bɔ yen ka tile kɛ i bɛ bali ka sen ye mais i tɛ mɔgɔ ye mais a terikɛ dɔ bɛ yen n'o y'a denkɛ dɔ bɛ yen o terikɛ dɔ bɛ yen o ye mɔgɔ jugu de ye nka a bɛ tɛmɛ ka mɔgɔ ɲumanya wele a yɛrɛ la u nana o su don a kɛrɛfɛ fatulen mɔgɔ ɲuman sen ma ye bilen a ma taa bilen fiyewu fulaw fana dimina ka na cɛ in su bɔgɔti ka bɔ amadu kɛrɛfɛ k'a su tɛ to yan u y'a boli min kɛ hali o bɛɛ la mɔgɔ ɲuman sen ma jɔ bilen o tuma o kɔrɔ jumɛn ye ko juguman mana fara ɲuman kan k'u tɛ taa siga t'a la walahi ɲuman de bɛ kɛ ɲuman ye sanba de bɛ fara sanuman kan o tuma an b'a ɲini ala fɛ an bolo bɛ da fɛn o fɛn na yan an bɛ fɛn o fɛn kɛ yan a bɛɛ ye barika ye a bɛɛ ye wasa ye sabu an ye ala tɔgɔ minnu fɔ yan jama sanba min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an tɛ jamu kelen an tɛ dugu kelen an tɛ kabila kelen an tɛ du kelen wa bɛɛ sera yan ala de kama o tuma ala kama kɛnɛ de ye an ye ala tɔgɔ fɔ yan ka kuranɛ ayaw fɔ ka ala tɔgɔ gɛlɛnw fɔ ka salatu kɛ kira kan n'an magara fɛn o fɛn na yan ni hami min ye o b'o dilan hali ji minnu bɛ mɔgɔ minnu bolo yan a bɛ mɔgɔw dilan sabu ala tɔgɔ fɔra yan wa an y'a fɔ muso kan muso min y'a to cɛ la muso min y'a to cɛ ta la o tuma mɛ m'a fɔ a ka bɛlɛ ninnu jɛ dɛ bɛlɛ ninnu sɔrɔ cogo ne yɛrɛ b'o dɔn ala k'an kunna diya ala ka yafa ma ala ka hɛrɛw k'an ye ala k'an kisi ala k'an taga ala kana ma ni hinɛ bonya kama a ɲuman kama salim ala ka dugawu kɛ kanona ala kando kanona go kirana somo ko ka welela ba awa muyuna nora kala ali diena ba awa jigi fa nora kala sangare diena ba awa dugura kaundo nyana pena dunonya
Sirakoro yaguyo bawa siribe sumana Sirakoro mineta bawa siribe sumana Fatuma mayo siribe bawa sumana Dugu ningoroka bawa siribe sumana Sirakoro jigiri bawa siribe sumana Sirakoro bajayo bawa siribe sumana Yakuba sangare ngauka musuba indarida Norodume au bololanga bi magonyo yedina Musa be wolode au masangare ali Aningo diguna alayo sone ka alila Musa buye joninye wo siribe ba wa pananye Abu sangare ba wa siribe somana ba wa bura moso siribe ba wa tareda Sene bukulu bale ba wa siribe somana Mode nung simana ngolubi kasi chamana diena Kawolo de fanando ngolubi miri la diena Mileta kumana kale jigi chena jiena Ali usangare ko kale bi jigi de bo jiena Mangi anjigi pa diena Moso mananya alabi de ondi madiena Minu mi kuna wolo dunu nyaka ni kiyama Ngolo bugu dawuyo ngiga be mai sumana be mai jigi fa baningo marabe konona Ondu mabila yoro langa omi tasibila keneka Jamakulu jolendo beka duga buga fananye Siribe muso benye beka duga bu chamange Marigo Musa ngauka duga bu chamange Kurana doni bo ngauka duga bu chamange Kalande kalamo beka duga bu chamange Alasona kirasona duga bijabe diena Sabula siribe ngaye nyumange diena Aladungo fale koke here ya kiyama Kaburu degunjugu alaka kisema kiyama Kaburu feze feze alaka kisinima kiyama Kaburu sajugu alaka kisama kiyama Kaburu konwajugu alaka kisama kiyama Kaburu minogo alako nogo ya kiyama Ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah Ni aliyetu magajine kikiwa Ni aliyetu magafuna woloyewa Letu mesika muso bainale Letu mesika siri bendela Mumini jama kodo Kone kame sira koro musoloma Aunjera gaba wataside Gata sibila gaba awasibeye Aye munyu afuru feberebe Wa aliyu onyo bona werekana Anyo onji soro samari walila Ati soro fadila finade Ifikato ifuru geberetala Muso minyato furu geberetala Be awu file go kaburu munu Go awu file go kaburu turu nere Wala yinga ye munyu kasabalide Wala ye munyu kasabalide Wala ka munyu kasabalide Ba mani nana Ba mani go wolo baye vele Aundu nana tasi bilala ya Aundu nana boya masegedala Nimo nana suda kaburula Kati sigi sogono na okono Ninga yine kaburu kabaro
ala do di nyana ma fana ma de angana nyine kaburu siko angana nyine silama subeko ya ala ga hine silame subela ko bawani silame subela e bawani silame subela ko aw manga dugo ni ngoroka o oluna na daga sibila ya ko aw manga no buraka onana engone ya fofu kanga onana engone ya fo sira koroka onana gonyana ndogo balola ka onana nunu benana daga sibila ya ala ka ba ji tamanye ya ala ka me sababa tamama de wala iko be sarabe ala gulu Asana ngatazo